Mochi ani ma mochi de ne de bola ka nga telephone ta ka kabera josi ka live si ka jonye pa ngomi nga kelela ngomi musokoroba ilaydu ta nyama dafa munantafo munane tafo munante nga keleke munante munumut ma erezo ye motadia erezo te motaide erezo e bejendi forfait abisa mo ka wardila telefoni itadido ibe sigi kuma mbi kuni kanche bafo kabi ala ni da ni magalon sirbuna hada madila kabi ala ni da ni magalon tige ka da mo ni fina ni be ban koro do ni janfai ni ne bana mo la wallahi bilal ni tara testa de ni ki julu ba funye ni ki nyom mo de ni kite alalai sino ni wurukia wallahi bilal be ba don ko ne ko la banari parce que ne ka komancha ne jenyogo ni ay alni mo e jenka o te se ka nyina ne ko o ba don ko ne ka komancha de wallahi yere fote ni ne soro jena ikala parce que ne tolo masu ne to kokuma lame ne kasira te kokuma fe wanga komancha ni ko mi ne ko o bebe ne don la ne ka komancha mais mo kana na ntunga kola kana kabi perturber quoi nto fe be kanto tranquille là réseau est bétali ni mata mo ka téléphone singa ni minyenja au kanto ngake akanto ni live sigi no de ben du susma no de kadinyi akanto nganga live sigi ni justification no de kadinya akanto mo ma obligé eche ni ne live sigi ni mo ma do akon ntatiga est-ce que on mo ne mo wole kana nga live kono ni ma mo wole ni ne levu ski na uma do na o temena ni ba tigeke est-ce que ne mo wole ni ma mo wole akera ni de la ne de ba nyedo ne de be se ka fo est-ce que ne mo wole ni nga levu ski ni nga levu majayi ba tu passes ne be ti mine gana dia mère sa vie ça va ndeta mo mino ay sabali netina na explication dabla mo kama ntina nga live sigi dabla mo kama ntina nga kuma dabla mimbula nga sabali wa kle mana tabulu buluka abeni fani bachene kele tigidi wa dabi janna ay sabali sa sanu zira teklenye bagabalu taw ngulu nyami tapaji tawnta ani banane reyila iba don ko ni wulula sans père makani la marfa kante ne utine jatske ntay nindi fending kelindoro ne billa nyana maya kono ine sona nimbana ntara abe famu ani jian beje na nyana maya kono ka chi ka modin kilindoron kele ni tege bi alabula ka chala fe bintolate sana ka fuko video manu ya keta video manu ya dota idura video manu kunya imado video manu kunya aketa video manu ka barari do kamo ka fin de koltike o de bolu lafia net se ka video manu ka telephone mine ka filio ni ma mo ka telephone saide wan tele killing fanani mado video manu kun ngo vocali fleni boka na jouer o make ni min jara minni o bodike me ka foka o bina ni la fegeya wal makana dado ni la nko suguna be kan bla quoi Urukia amer kana ko ma merde Urukia te danga dinya dabla Urukia i wulu dente kanu ne ti bo inyeda la fole kanage mu yake mo ko langulo ye mu kuma nya fo kera klegaina ah i wulu dente ka live inte ke sanse be mu kuma nya fo le ni jonche danga din sefu e ma do ele ni ronyo ala bado kira bado Urukia e ne tonyon tenta ya faye yayi aya ka danga dinya ye mo on fi i wulu de mine aka bo mo ko dala dongli dai ka fanuye donc lida yayi
dɔnkili da n fasa da parce que n bɛ infirmière bolo janni bɛ kule fɔlɔ n fasa da i ka kim fasa da n fasa i y'a ye Kimu sirabai sanganyo bana. Anga sirabai sanganyo bana. Ne dogoni kimu sirabai sanganyo bana. Anga sirabai kokenyo bana. Ne ko ngana neti tɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ dala dɛ a tɛ mɔgɔ ɲɛsira. I m'a kɛ ten de kim fasa da mɔgɔ min bila naafigiya la kim fasa da an ka taa. Mais mère Kim ka wari di kɛ ne tɛ dɔnkili la su la bilen dɛ. Jɔn su ye. Kibu. E m'o de to e ko man ne kim de ka su ye yɛrɛ. Ne m'a fɛ e woro kɛnge kana bɔ ka video si woro kɛnge ka dɔnkili de da ya. Jina de bɛ n kɔ mère jina de bɛ n kɔ jinaw de y'a lancé. Jinaw de lève lancé la. Koroto mugu minnu o ta han jina min y'a bila i la yɔrɔ min na n bɛ nin bɛɛ la n dalen tɛ n ka infirmière la koyi n bɛ kuma la ta wala kana don a kɔnɔ ale man ɲi dɛ. mère a fɔ tiktok jama ɲɛnɛ ko n ye dɔnkili kura bila ko ka taa snap ka sa o ka nin dabila sa. mais e ye sɔn bila min. a bɛ n ka page kan kɛ n ye baba ture fasa kura bila wa mère tilala ka dɔnkili kura bɔ n ka ɲi k'o fana ni bila o ka taa snap kɛ sa. n'aw tɛ fɛ n ka kɛlɛ kɛ n'aw ka snap kɛ don bɛɛ n bɛna bilen kɛ yan dɛ. ayi dɛ voilà o kuma de fɔ bɛɛ ka ti challenge kɛ et tout tu vois non du coup non ça fait mal tu vois bɛɛ ka taa challenge kɛ sɔn na et voilà bɔsi fasa bila la et tout ça tu vois du coup c'est ça i m'a ye a. Tu connais très bien Dija. Awa ayo beto Dija dɔgɔnin de wurikɛ ye atumaden de y'u bɛɛ ye a y'u bɛɛ to yen ko in bɛ kɛ kuma ma an si kun tɛ yen ne yɛrɛ baladen e kana betadine k'a la sa. Ok tu vois a y'a to yen nɔ bɛɛ ka bɛɛ to yen wala de. ça va chèque. mère ɲa mɛ ne la n tɛna kɛlɛ kɛ tuguni wala. a ye nkalon tigɛ Dija ma maga ne baladen na yɛrɛ. Munna bɛ mɔgɔw ni mɔgɔw bila ɲɔgɔn na de. mɔgɔ bila ɲɔgɔn na o de don sisan o ka mɔgɔw tɔ kana sɔn mɔgɔ si ka aw bila ɲɔgɔn na et tout i kɔrɔmuso de don aw kumana et tout ça a banna réseau ye sanfɛla ye bɛɛ ta de wallahi a ka démenti ka to ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ça donne à quoi. awa Dija ka fara bien même o bɛ mɔgɔw ka live tigɛ ka na ci mɔgɔw ma a kami ma dɛ bɛɛ bɛ bɛɛ tɔgɔ dɔn réseau in kan. a banna a ye sabali yɛrɛ de ni mɔgɔ bɛ fɛ ka kuma mɔgɔ fɛ a b'i tɔgɔ fɔ. a ye sabali sa ka mɔgɔw kun kari ɲɔgɔn na nous on veut juste la paix. mɔgɔw tun sa est-ce que na aw balimaw don fo compte tigi ninnu dɛ mɔgɔw de b'u kɔfɛ na aw balimaw don aw bɛ nin k'u la k'u perturber comme ça il faut que vous arrêtez comme ça c'est bon ça suffit infirmière pikiri bien kara la dɛ. y'a ye i ye den danga den ko ka pikiri bien o bɛ de dɔn Kim bɛ yan nɔ ale dalen tɛ Kim na dɛ n'a nana ko ka Kim na don so kɔnɔ i b'a dɔn mɛ y'a ye a y'a ka baara ye a ye nin nɛgɛ la cogo min na. n bɛna min fɔ aw ye ni fale b'a la ŋanaŋana de bɛ ne la quoi bɛɛ ka ne to yen quoi. e ni jɔn bɛ ɲɔgɔn na ne bɛ e ɲininka kala banti muso kɔrɔ bilalen. ne ni tiktok de bɛ ɲɔgɔn na. tiktok. sinokɛ mun k'i la. a ye n dɔgɔya de ale de y'a kɛ mɔgɔ caman bɛ live sigi n'a y'a tigɛ sisan kɛlɛ tɛ kɛ. n bɛ ɲininka o kɛra o daminɛra bi de ya. non e ma dege o la ten e ma dege o la ten wa n b'i ɲininka. Biscuit, merci beaucoup. n'a zumɛna jɛna ka ne ti taa tiɲɛni den ye i ma dɔw bɛ ne tɔɲɔ sa ni Dija a bɛɛ n'i bɛɛ n Dija ala b'a dɔn kira b'a dɔn ne tɛ n ta yafa aw ye aw ye tɔɲɔ min da ne kan denmisɛnninya kɔnɔ mɔgɔ m'a dan kan o de kɛra Dija a dit de te méfier balader et awa non c'est bon je vais aller récupérer n cɛba a y'a fɔ kɛ aw ko cogo di a y'a fɔ k'aw ko cogo di awa a t'a méfier a ye sini mɔgɔ si la a y'a fɔ a y'a jɛ Dija y'a fɔ a y'a jɛ. i jɔ sa e ko ko an ka kɛlɛ dabila e bɛ tila ka na o. ne bɛ n'a di ninnu ne ma sa n cɛba nɔ
ama awa tɔgɔ yɛrɛ fɔ a y'a fɔ ne bala de ne ma ne moi a y'a fɔ ne bala de ne ma n ce ba ninnu de bɛ fa mɔgɔ tɔgɔ fɔ yan nɔ n'afiki mɔgɔ n'afiki dinya la saw n fasada n den mali bɛ ka k'i bala i b'a fasada i tɛ n sen bila ten sa wa ko infirmière fana n fasada sa turamagan dana sa sira i ma i ka fanu ko s'il te plaît ni jalo ɲi kanu dɛ C'est rien, il n'y a rien dedans. Non, mais a bɛ n jeni de Dedans. c'est pas bétadine ça Bah non. mais ɲɛ bɛ fɛn de bɛ ka fɔ non Où est la bétadine? ah ok ah ouais c'est vrai i t'a bila na anesthésie sɔrɔ wa n ko k'a la wa n ba ne ko dɔnkili bɛ se ka da yan ka pɛrɛ ayi n'i y'a da ka pɛrɛ o bɛ polisiw wele o bɛ n'i minɛ n ye diɲɛ ye pɛrɛ ye polisiw bɛ n'i wulu den fara o de kɛ mɔgɔ lankolon de sa bɛɛ ni ba cɛ e ka ko kan ka digi mɔgɔ wɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ n fasada ni kelen digira a dabila ayi an ka bila sa ni anesthésie nana dɔgɔtɔrɔmuso pikiri biyɛn kara la dɛ awɔ a to ten ten ni ye ɲamɔgɔ den de kana nin lamɛn walayi den ɲɛnaman tɛ nin ye influence a tɛ bamanankan mɛn koyi bless-les dis en français influence bless-les blessé parle en français avec elle comprend que français doucement s'il vous plaît elle comprend pas bambara ne de bɛ ka kuma dɔrɔn bamanankan na dis en français à elle bonjour influence bless-les oui c'est mon maman D'accord, j'ai compris. il a fait des piqûres de toi là il fatigue beaucoup de gens D'accord. donc toi aujourd'hui comme il est là-bas faut casser les piqûres lui Y a pas de problème. y a pas de problème même ni ye tɔw n'u ba ye kuma min na il est fatigué beaucoup de gens personne e bɛ kɛ mɔgɔ lankolon sa donc ok Y a pas de problème. merci il y a beaucoup pas de problème du coup moi je vais aller porter plainte contre vous deux Vas-y. plainte tu vois quand tu fais ça après je vais envoyer 1000 €. c'est bon Parce qu'il est fatigué tout le monde. Regarde son lunette sur son visage. C'est une vraie clown, je te jure. En plus, c'est une artiste qui a une très belle voix. Je te jure. Mais elle aime trop des problèmes avec sa tête là. Problème yɛrɛ de bɛna baga ne ma mère walayi ne tɛ se mɔgɔ ma ne baba ka sɔn bila ko mɔgɔw ka taa challenge kɛ kan a y'aw ban ka challenge k'o kan a bɛ n dusu bɔ mun na n'a ye n dusu bɔ n bɛ bɔ ka na ok sani wula fɛ cɛ k'o ka taa fa sɔn in kunna n'o ma taa challenge kɛ ni n bɔra bi wulada in na kɔni n bɛ tiɲɛ n b'a bɛɛ de tiɲɛ quoi. Tu es devenu quoi ici? Ça veut dire quoi Adja la star? Ça veut dire quoi? Tu veux dire quoi par là? n ko n'u bolo k'o fila ni ne bamuso ye. Et bah, bamuso fana est star de Nikira Sari sera c'est comme ça. Et bien mon côté, ala te toko di bema non. Oluba on doit en tout do. Non c'est comme ça. N'ala ils sont toko la demsene ala il faut tout accepter. Oui tu vois. Mais ko kuma ye tiɲɛ dɛ. N ko n ye baba fasa kura min bila ko champion den k'a ka taa snapu k'a kan ka challenge dumanw k'a kan sa surprise bɛ kow la. Mais kila ko tuguni wulada in na n ye dɔnkili dumanba de da n ka monde entier. Merci. N'ala sɔnna ma sini walima sinikɛnɛ an b'o fili woyo fɛ. Ouais semaine gɛrɛ ça dépendra de la challenge de baba la. Ouais Momo cɛ kan jumɛn de bɛ da? Momo i yɛlɛ tɔn tɛ yan koyi parce que n y'a fɔ Orika ye kana da video kɛ ma de i bɛ challenge kɔni kɛ k'i ka cɛturu kɛ i yɛlɛ tɔ tɛ live in kɔnɔ yan. Tɛ mɔgɔ si de t'a la. Et Fuseni Mariga aussi yɛlɛ tɔ de tɛ yan. Moi aussi je vous adore tous. Tu vois. Voilà Kim danga den chef Kim bɛ yan mais a bɛ n kunna wolo pansement kɛyɔrɔ la. Mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si ka demande ta la mɔgɔ tɛ yɛlɛ siran fasada sa. I tɛ n sen bila ten ba. En plus c'est subaraba de don n'a ye ko min daminɛ n'a ma sɔgɔbɛ ka sɔgɔbɛ a t'a ko dabila la siran fasada siran n bɛ fɛ ka kasi.
Mère, voilà, Barajour de Kéranela, c'est ça. Ni mon reconnaît qu'à Fassada, ne signe à Torombe Kata Baba Fassada. Ne qu'elle met qu'à population Betcheni Baba Fassada. Aïe, n'y a pas de. Ah. Ala ka bara in a bɛn ni ala ja. Elle est première de faire doucement, sinon on va. Voilà. Coup de bénaya, non. Nous devons que donner. Influence, il fallait que influence. Qu'est-ce que tu mets? Influence, oui. En français, il faut tout connaître, il faut tout connaître. Influence. Ça, il te nous manque. Il y a mis que c'est ça qu'on y a. Mou me qui pique. Ah? Mou me qui pique qui la trop de influence ter. Ah ouais. Enfin, t'es pas maintenant quand même ça français avec français. La influence. Oui. À quoi le bilan? Doucement, pardon. C'est mon maman. Il est pas exprès de lui. Doucement. Enfin, comme il manque na kaka don au faille. Ok. Comme il se sent pas bien, il est mauvais senti de lui là. Faut faire doucement, pardon. J'ai compris. Merci beaucoup. Merci pour la boka bi escalier kan kungolo be nyagamina kana John sen fla kan sen yere encore fana faille. Ok. Une fois, il est tombé des escaliers. Son sein fla des pieds comme ça. Tête. Coignée de ma tête. Des pieds mélangés. T'es bête, hein? Paté. Quand il est paté là, ça joue un peu dans son tête. Il est scrolos. Et le mot on est scrolos. De quoi? Scrolos. Tu sais pas qu'est-ce qu'elle veut dire? La tête scrolos. Bana de tête là. Il est ça, hein? Il est gravement scolos. Ah? Il est gravement scolos, la dame. Ok. Mais explique avec elle, il y a un problème scolos que mais. Ok. La tête de ma mère est en danger. Il m'a dit la dernière fois ici que moi, je suis scolopathe. J'ai dit, je ne suis pas scolopathe. T'as compris? Il a essayé de dire ici que je suis scolope. Je ne suis pas scolope, je suis normal colope. Mais lui, il est vraiment scolope parce qu'il aime pas la lève. Même si personne ne parle, il fait palabre avec les gens. Ouais. Donc, il est scolope. Elle est très psychologue. Merci. Donc, je veux que tu nettoies son scolope. Ça, elle se calme pas là. Je vais la guérir. Merci. Tu mets coton, javel tout. Tu fais ça. Voilà. Tu fais un bien traitement. Comprimé dormi, tu lui donnes ça aussi. Il va beaucoup dormir. Comment il faut parler de Kim aussi, c'est ta petite sœur. Ma petite sœur de qui? Elle, c'est la grande sœur de Kim. C'est pas mon petit sœur qui est un chat. Hein. Oh, putain. Lui ou bien Farah. Kim, c'est un chat. Moi, je suis un homme. Tout est un homme. Un homme. Et qui a d'abord dit comment faire. Mais couler si ça. Abi kono konya dada tugwa. Ma dada tugu kotobe Kim bien. La psychologie. Akulobi là. C'est une maladie qui est grave. Ça infecte la tête. Il y a quoi qui infecte la tête? La psychologue. C'est un peu ça. Hein. Donc moi. Momo d'abord na mesa.
Regarde ce que C'est ce que je veux dire. Oh, attends, il n'y a pas. Il est venu me trouver dans live, docteur. Je ne sais pas pourquoi vous n'avez pas enlevé le réseau dans son téléphone. Parce que c'est lui qui est venu cacher tout. J'étais dans mon sérieux sévère. Mais cette dame... Ça veut dire quoi, sérieux sévère? Tu connais ça? Dans son sérieux. Ah, sérieux sévère. Vas-y, elle t'écoute, hein. Merci pour la compréhension. Il est venu gâcher. Il est venu me faire sourire ici. Sinon, ce matin, j'avais des bombes automatiques. Bon, Il y a une Wibi qui m'a fatigué beaucoup. Je voulais faire détruiment. Il est venu gâter. Je m'étais. Je vais dormir. Voilà. Ala ni appelle de la kunji kaboya. Ti kaboya yere de balade. Wala eble. Ilo fui tenele. Idu mejiyo. Ala kanika connexion ba. Kanika réseau tunu peu. Yara bia mama mi sangulo ni do koloda. Aka connexion ba ka réseau boakun. Ikani nji ka bola efu kono. Nebe min dae kaya. Abe ne kono. Comment? C'est trop mouillé. Ça a Parce que- débordé. Ouais, c'est débordé, tout ça, tu vois. Dans En même ce cas, temps, faut il... mettre, le gros là. Oh, ouais, mais en même temps, comme là, je dois mettre des trucs là, le truc, tu mets le band là. Tu mets ça, après tu mets le band. T'as compris qu'est-ce que je veux dire? Parce que là, je vais mettre mon legging, tout ça, du coup. Mais c'est Après, je perds que ça va frotter. Et hein? Français quoi? Et maintenant. Il y a français sous des fois. Et tout, et français, t'es client. Je sais pas que je suis pas dans mes restos. Ah? Je sais pas perdre toi. Ah, mais après, et comment faire ta baffe, femme? J'espère que je te prendrai. Mais, docteur. Non, laisse. Oui, je C'est sais pas pas grave. ça. Attends. Oui. Ouais, vas-y, parle. Attends. Bonjour. Bonjour. Oui, bonjour. Oui, elle t'a répondu. C'est moi. Je m'appelle Rokia. Je suis ici. En Côte d'Ivoire. Lève le bras. Je veux parler français de France là. C'est pas une vraie ivoirienne. Tu me plais beaucoup, Rokia. Tu me plais beaucoup. Grande sœur. Mais parle, Abado, Rokia. balade na kana ne dist. Abado ko mer na ne distraire. Mer bi ni kenela munigama. Ça parle. Ok, aïe, quelque chose avec tout, n'a pas quelque chose avec. S'il vous plaît, madame, s'il vous plaît, vous pouvez faire doucement avec ma mère. Non, ce qu'on a dit français, mais à rouler. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Doucement, s'il vous plaît, madame. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Il n'a pas de fort, lui. Doucement, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Là, en bas. En bas? Ouais, mais Ah, je attrape en bas? Ok. Ndiye ni ke yemone bona de ndi asraniye ayinya de dra jategera. Mais randi banane nyela jome tune la ni alama nyogo ya ni banane le ba don ni mayu dotoro muso di ma sabali mais rate jula kame yoro ate bamana kame Aya tame. ok na ma sabali ni tala soro yeno be min ken na be nkono kwa Ha? Nyadi Bon, pa fille. faut ga jogi. beni ma jogi Ha? je vais le blesser pour rien pourquoi il fait ça Ni ba be dimi aboy bala ya yoro ne weshi de abeni bache ya. Ne weshi farafi de weshi de ya bebe sira. Ye pepe pa ya bebe. Abi wulu de fara ni ala sola. pardon Mon pardon. Mon pardon avec ni foye no ki wulu de fara. Yoro sizo de be lam de ben nga sakin ko. mais dama fi nyane wona kay ngana français de téléphone Eh abi chete ke farasi yaldo. ben na français téléphone na be na tan yi ka infirmière fait Ah? infirmière Oh. Mais il y a mieux qu'on ait metani ale de fi no ah. ana tan yo fere me fait ka ta français quoi Ah ouais. infirmière Ay psychologue am tani psychiatrie fait non psychiatre. otena Ben c'est un problème psychologique wesh. Sikeresi tena sa mais Dis-moi. sikeresi otena sa sikeresi ouais otena wa tout mon combat ah wa selon kono comme Ah mon wallahi. combat Oh baba fa sa inda sa yeson kuran bo data. ah
O de bɛ n kɛnɛya o. Champion de Baba Bogade. C'est bon. Champion de Baba Bogade. Allah. Champion de Baba. Neka Baba Bogade. Urokia ka Baba champion de. Jamasona champion de Ibogade. Hein? Abogoside. Champion de Baba Bogade. Wallah, Et Allah, elle a une belle voix. Merci, merci beaucoup. toi-même, tu le sais très bien que tu as une très belle voix, mais tu aimes trop des palabres. Et ma kene, n'était qu'elle. Beba donc on était qu'elle réseau. I am la commentaire Tu là. bagarrer avec des gens. Toi, tu prends tout ton temps à te bagarrer ici. La femme, une mère qui se bagarre avec un enfant qui se bagarre, ça fait la bagarre. Une famille bagarre. Voilà, je l'ai primaire pour vacation. La bagarre. Le verbe bagarre au présent de l'indicatif. Tu bagarres. Oui? Nous bagarre. Ah? Nous bagarre. Non, mais attends, comment se joue là? Je bagarre. Il bagarre. Mais attends, tu Il bagarre. Nous bagarrons. Nous bagarrer. Il ou elle bagarrer. C'est ça même, ma fille. Au présent de l'indicatif bagage. Ouais. N'arrête pas de bagarre. Ni à blassant futur là. Futur. Ah ouais. Futur bagarre. Ok, futur bagarre, présent bagarre, l'indicatif bagarre. Oui. Futur. Oui. Futur bagarre. Oui. Président bagarre. L'indicatif bagarre. Effectivement. Demain bagarre. Oui. Après demain bagarre. Et Nous bagarre. N'a cliqué à dire. Toro. Donc le premier de la classe D. Effectivement. Awa kuma école ɲɛnama banya de la do o la privé kalo kalo a bɛ sara $7,000 ni 8. Effectivement. Oui. Mes présents, mes présidents, il faut aller te siran. C'est ça, ji fana fɔ l'eau. De l'eau, oui. Conjugue de l'eau. De l'eau. Conjugue de l'eau. Oui. Je conjugue de l'eau. De l'eau et de l'eau. Oui. De l'eau. Oui. Je conjugue de l'eau. Oui. Entendez, il y a pas de dire. Telle mère, telle fille. Conjugation. De l'eau. Oui. Ça se boit. Ça se verse. Oui. Ça se ramasse. Oui, effectivement. Conjugaison. Oui. De l'eau. Oui. Maintenant, fais une conjugaison. Bravo. Elle est fière de toi. Merci. Oui. Elle est tellement fière de toi. Elle m'a dit, Madame Traoré, votre enfant, elle est vraiment intellectuelle. Et Allah. Ouais, qui a mobile fana paysan et fengeke. Mobile fana conjugué stanton. Voiture. Avec un tawal, mais avec un an. J'ai voiture. J'ai voituron. Ok. Ok. Le verbe voiture au présent de l'indicatif, au présent de l'intérieur, tout. Est-ce qu'à Bega, au présent de indicatif de pays, interrogatif, oui? Oui. Je voiture. Je voiture. Nous voiturons. Vous voiturez. Oui. Il voiturait. Effectivement. Il voiture. Allah. Allah. Il ou elle voiture. ND. Nko mani misega iko la dona wallahi. Kana nyimi sa mer lebe kuna wulu wallahi play.
Ne bɛ fɛ kuma tubabu wolo ka kɛ invité de ka taa Afrique ekɔlidenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. wallahi. M'a dɔn n bɛ baara kɛ sa. Oui, en plus, elle aussi, c'est des médecins en Afrique. Hein, c'est une grande médecin et tout ça. Elle est professeure dans les médecines et tout. Awɔ, n bɛ se médecine na dɛ. Afa ko dɔ bina duguma i ɲɛna k'i y'a bolo minɛ k'a tɔ kari sisan ka bolo in tugu i y'o tugu sisan i y'i sen kɛ k'a tigi ti a kunkolo la o fa ye faransɛ la ɛri wurulen sun a t'a mɛn. Ok. I ye caman fɔ dɛ. A fɔ k'e ɲinɛ n'o ka o de kɛ. Il y a quelqu'un, un jour, il est représenté k'a fɔ comment je suis professeur docteur Rokia Kone. Ayi dɛ, o tɛ ɲɛ dɛ. N ko n ye muso de ye, n ye Efritine de ye. Ah, Efritine, voilà, Efritine. Ayi, infirmière n dɔrɔn bila de. Voilà, voilà. Jɔn ka minɛti dɔ ɲɛna. A fɔ a ɲɛna k'a kana. Ah ouais, bien elle wulilen. Voilà, a b'i sɛbɛ dɔ ɲɛ voilà, minɛti in don. Voilà. A fɔ. Bonjour, madame. Je suis infirmière Rokia. Je suis de groupe infirmier. J'aime beaucoup tuer les gens parce qu'ils sont pas forts. Dans mon travail d'infirmier, je cassais beaucoup de piqûres bien. C'est quoi dans les gens? C'est Bambara, piquer bien. Non, moi je comprends pas ça. Elle comprend pas ça. Et piquer bien, toi, les Français, on donne au clé du con. Jongan ne t'y voyez, à mes kelola. Miselia, faudrait miselia, ma femme. Ah, micelle. Ah ouais, micelle. Casser beaucoup de micelles. Voilà, vous comprenez? Vous savez, non, c'est quoi les micelles là? Oui. Voilà, rien fait. Ah bah, toi, maintenant. Ah, comment puis là, avec fait il y a un niveau dans ça pour que c'est qu'on a baraqué ya hôpital bala tout comme. Ah, ni n'est l'hôpital bala, sur le bien, santé na mo. Je suis troublée. Ah, rien pas. Air roulé. Air roulé, hein? N'a pas regardé air roulé ça encore les bêches choqués. Tu vas dire que oui, genre, j'ai travaillé dans les hôpitaux, j'ai fait ça, des trucs comme ça, j'étais vraiment fonctionnaire. Et voilà, de ça, maintenant, je suis professeur, de docteur dans les psychologiques aux gens, parce que moi-même, actuellement, j'ai un problème à la psychologique. Et quoi, Fata? Problème tenna. Aucun ni français ni méo m'aider. Au tenna. Psychologie tenna. Des gens qui vous suivent en live directement. Bah oui, on est à plus 80 maintenant. Ils ont rien à faire. Hein. Bah oui, bah attends, toi tu es sérieuse là? Toi, quelque chose à faire? Voilà, tiens, toi, Bah oui, toi tu es en train de faire toute la journée pour piquer les gens, pour embêter les gens et tout ça. Maintenant toi tu vas dire que nous on est dans notre live et tout ça. Mais arrête de dire ça, wesh, hein. Moi aussi je suis wesh comme toi. Hein. Attends, je vais appeler Kim, hein. Kim elle blague pas, hein. I bɛ kɛlɛ le kɛ ni muso in sa kana fana i b'a dɔn ni mɔgɔ min ya tile b'a cɛ ɲaga i b'a dɔn yanni Afrique i b'a dɔn voilà, attends, arrête. Là ma fille elle est en train de me pousser là parce que tu peux pas comme ça. Il faut que kana ko dɔ ja don a kana ko dɔ kolokolo sɔrɔ la ni ne kɔni taara Faransi don o don kɔni bɛ tiɲɛni kɛ quoi parce que ni ye n dɔn an bi faro i ɲa kan bɛ bɛɛ blessé. Ayi a b'a mɛn a fɔ français la i bɛ bɛɛ blessé o bɛɛ fɛ français la. Kana fa ɲɛna dɛ. Elle a dit que quand elle va venir là bientôt là, hein, tu vas voir. Je vais saluer tout le monde. Sira. Kana fa ça. Comment t'as fait le corona? Aïssa ne kun bɛ ka n yɛrɛ fariya ko muso t'a mɛn muso b'a mɛn ka bɔ i fana sa kana na fɔ muso ɲɛna san o cɛ man ɲi san. N tɛ foyi mɛn fo baara foyi tɛ na diɲɛ sotigi kɔnɔ ka to ka ala minɛ ka adamadenw pique dɔrɔn n'a ka pikiri biɲɛni ye ne yɛrɛ de sɛgɛnna ni muso in bolo. N bɛna min fɔ a bɛ baara ɲuman kɛ. Mamuso bɛ nana ka na n distraire n ka live kɔnɔ mun na n cɛ a kana kuma ye a bɛɛ sigi. N cɛ ba. An ka baba fasa da ta an ka mɛ an ka bɔ si. Tɛn rejɔ. Ko jɔn. Ayi n ko wala n ko mɔgɔ tɛ n ye live la bilen nin y'a bɛɛ banni de. Mais c'est un rejɔ. Baba fasa in da san ka mɛ. Iyo baba bosi yo ne kambe mala ne baba
Devotion bema. Ni mère ni kutina Bien artiste wala muso jati ni infirmière mai. ake wala de. Aya alamine kana sisa. Baba. Dure mari mori, berete mari mori. Ala. Je ne serai pas oublié, t'inquiète pas. Non, les équipes. Ah, non, et qui quoi du mec là, hein? Ouais. Ato ne ka Tu m'as piqué là. Madi juguye. Oui, t'inquiète pas, mon cœur. E baba mo madi juguye. Yallah. Ato ne ka hada mo madi juguye. E baba mo madi juguye. Manju ato ne ka fo mo madi. Ato ne ka hada mo madi juguye. E baba mo madi juguye sa. Baba ibese. Sanun tege ture ibese. Baba ibese. Ware tege ture ibese. Ture. Baba ibese. Kewale chamati manju ibese. Neka baba ibese. Baba garandulangata. Chemine forirero. Manju ture. Garandulangata. Ngatega fikwangata. Nimi wa sibekewa. Okunu nigenyeri baba ture hundu. Neka baba ture. Neka baba ture. Neka baba. Urokia konde neka baba. Cheke mesri waru dango manju. Baba mugo badi juesa. Atonga da nyana mane nyana wa. Cheke mesri wa manju. Kemme flasiri wa manju. Alandin selande fava sama misumaya. Bari ye nyuman kenne chude. Ni seranya na mafasa ma chuma wa chuma lambi sumaya. Baraya jigitanye sans condition. Ni zelanya na mafasa mambi sumaya. Bara kerane hewe sans condition. Ni seranya na mafasa mambi sumaya. Bara maboli kanton kelena baba maboli. Mogaba alaka hazon kelen peudo. Mani keme kaba alaka hazon kelen peudo masa. Turengana monde muri boli bali. Janingana monde muri boli bali. Beretengana monde muri boli bali. Ture boli bali. Ture kemi nga kulushi nga chunji ngono nega hawa wa manju. Ture kemi mbana ma kuma fufo. Ture kemi bana ma benyana kuma fo. Ture kemi bana ma doka wo nega hawa wa manju. Tonga da nyana ma de hela baba nyana ma shute. Sane. Wariti manju nyana ma. Sanuti baba nyana ma. Uroki ya kone ne fani baba nyana ma. Yallah. Ture ye jigita nye kori wari. Aka kalando minna. Baba ye jigita nye kori wari. Ture ye jigita nye kori wari. Hafola mani fumbolo kabi bando minna. Baba ye jigita nye kori wari. Baba ala kana hamble la che mama di kuma domoli. Etienne. Si ça Amantala. Taranay. Mama ba sa wala la machikowa. Challenge o champion dene ko begata champion den snappé. Non kala sansa. Amekla kana 5 personnes d'état. 5 personnes cadeau beke. Mais d'abord, on va lancer ça. Nere balade ne bina au cadeau ke. Abana. Arata 5 champion den. personnes ni mi ka video nyana ni beta. Baba side. Champion de baba bogade. Tu vois. 5 personnes ni mi ka challenge ni nyana. Mi ka video mana nya vraiment même cadeau beko au tigé. 5 personnes. Normalement, les gens ils fait pour 3 personnes. Moi balader, je dis 5 personnes. Il faut chanter pour balader. Qui a donc dana? Dans Ikarine mama. Yallah. Walai nga mama kadinye. Wali denje ga mwadenge. Ne ba kadinye.
wali bachi ke mo ba walai ngamo ma karine baba ne ba karineza mama ya munyu au ngama ka ngabalo ka kongo jo munyu ne kama ko ngabalo ne ba ya munyu ne ngama ko ngabalo kala go si jogo munyu ne kama ko ngabalo walai ne ba kariye wali denti ga wale ne ba kariye wali bachi ke mo ba walai ne ba karine baba walai ngamo kariyeza Wallah, nabi soro kan buru mulo jata. basra ke soro musa ni bala jigide bala la do mani o ye juni ni tegada bala ka sara ka be jabi sara ka min bala Yadu. bala jigide ni ko di finchila Wallahi funte nande. bala jigide ni ko di finchila sa mo mandi fa de ni mani bonyo we Wechi. balade mana nyana mo de la shufoli tembolosa ali ni ne shira ka dongli daila ni misatala Let's get. bari ye jigi tanye sans condition warte balade ye jigi tanye sans condition sanute mani fi manga ni hida bari yande réseaux sociaux ye ada ni maken ni mange ajanjote jaila ni makko Wechi. abida firindala domina gerante babi da togo domina do ma kenye johonye musa ni balade yenyi balade ne ma hanyina janjo wi ke domina nye musa ni balade yenkosa akoni ma woro ki akone ne de ye bari ne yere tura magasiye muke musa ni muke datuma sinangu ya jode be awni nyongon chela hala alantila bila foji ngoba adoni biche man ko kuma me ko ke balaji gidina madon ko ketate avec la ka yele nefe abina fo johoni abina fo musomi yene wolumba fonta to ma to mambi fili me don bagashila avec la ka kuma ni we sira folo kana keta aketi kanu kuma woncha Wadu. ni kera mo ni fife ali na kela saye ibasiri chelala akana bi muro jiengono kanu kuma mancha ni maye mani fi kanu jiengono ali ni kela jalo ni ka ke yala la ye sonti labu kanu kuma manjaza ni fama ala sonama namita yere ringa abi se donola Inshallah. fama ala mane kolinda kono dongili la ni dongili kena keme bi kono do ni kono do ala minta fala ka do to magere kafu bala jege ni ibe bire muna mirite diam wasamba abare kan ne kanu ne jenya laza mamandi vade mamandi bonyo ko me yoro mina ni perena amma inde Ni prenanten si fili kono. Parce que quoi de la balade ni go wallahi aw dem seni flan no. Ni ne ko man toron ka France sigila nye galon tiga ben sans perenche wallahi. Ay ne toro de. ay sawara kadi ni beka se ko félicitations Comment faire? félicitations C'est quand mais a faut rouler la mo te kan me ka terin kumana. félicitations Non. Je dis, s'il vous plaît, mes abonnés, j'aimerais bien que... moya me ni sanche mo fle ka Non, on m'a mis. Moi, c'est ma famille, hein, Urukia. Eh, moi, ma famille, on a fait fort. À fota, que j'aimerais bien, s'il vous plaît, mes amours, Urukia famille, j'aimerais bien que vous écrivez félicitations, s'il vous plaît. Mes amours, mes tes familles, j'aimerais que vous écrivez félicitations. Ouais, ok, alors on va se faire ça, même nous dans la casserole, là, elle est agréable comment? S'il vous plaît, je serai. Allah, elle est agréable comment? Va dormir. Tu
Yalla kuro ke il faut chanter mais ka dongli le kadika abono yu dongli da sa dongli da kika dongli da tu Dongili da. bala Ki ambi dongili da ne kanu wa hola sontaula. wallahi Dongili. Ki ambe dongili da ne ninkama hola sontaula. Sontaula ne kanu wa hoyo sontaula. Sontaula. mais son be de ne ite mo gobunya Sontaula. jina Ah oui, ara ma dire bi se ka ke mo go langolo yeta ah abi Emna. yorando pana kuna mso kum ka foki ibe live ke tu vois parce que mbado ale minke na sisan pigirim ke na mbe sunoko de Bordel mwe. ka bordel fouti TikTok hein kana keleke bina Bordel sont banoué. aide moto yode ka bordel fouti ça veut dire que genre ka bordel fouti ay nyama ça ka keleke ke ka fambe ke mangaye au cours de ka bordel fouti ça veut dire que ka bêtise ke Bêtise awa ou bêtise. voilà kana to ye bêtise kere parce que ay fram kina benna sunogori parce que douleur be kla ka wulina nye kalim masala la mais ma jigi folombe yande nye kalim masa alala kelen te fe ka men kulula ini mo shite nyokona e réseau sans fela la baba fasam dara mais single donc nga bossi fasala ne balade fengel lancer son cours a été de bien à salon du prix fengeke voilà aya bla commentaire là ni meshi de kada awye ou bien ni war de kadi awye che kon te musota amoke meshi ou bien wari je sais pas non aye jarala ganye jarala nu na figi dimba o de ya na figi muso nya ate foi nya foya foi te foya Vala Diallo onyete alima fana danga dinse fuina no beni urke ya mo na suku kele nne me njeli do wallahi Mina min fon arrête nte jerala ko de ha ay ne tori Ce que je vais dire à les hommes. Les hommes de la public de mon live. ah Les hommes de la public. Les hommes de la public de mon live. oui urke kiki kan neti la jiginya la kosobe o kala jeta abe to comme na wa o kala Ok. oui Vous m'attendez attentivement. Vous m'attendez attentivement. Ok, je crois oui. Je suis quelqu'un. Ne pleure pas, ne pleure pas. Ne sois pas comme ta mère, sinon moi aussi je vais pleurer, ne pleure pas. Voilà, et c'est joli comme ça, oui, oui. Oui. Demain, je vais dire le reste. Quel est le reste? Demain, ni lève-vous si. Ni lève-vous si demain. Yoro nye kuma infi dalente bamananka ina wallahi. Ma fi te lève-vous si ki ka fanu nyanaje. Ma fi ite lève-vous si. Meni inana kibena danga dinya lève-vous de si. Urki anumi bloqué ki haramu ika fo matunya mokodi. Wallahi te manakana. Modérateur, fais descendre cette vieille. Ni modérateur mi denye ke. Keba. Ye betoro. Wallahi. Keba no. Ye betoro. Baba fasa kuranda mo ka do mindo. Champion de Baba Bogade. Champion de Baba Bogade. Champion de Baba Bogade. Allah. Rokia Kabawa champion de Baba Bogade. Oh, disane. Jama Beka champion de Baba Tore champion de Ibogade. Abogoside. Hey. Allah. Porque vem que bola o chefe era ver arja. Jara la kote mo ko sebe se unta la kama. Ha?
Non, mais c'est pas possible. Ouais, et ma artiste kanu diɲɛ kɔnɔ ni Worokiya tɛ i sara. A ye n tɛgɛ kala se baba ma dɛ. Ko ma artiste kanu diɲɛ kɔnɔ ni Worokiya tɛ ko diɲɛ bɛɛ bɛ n'a dɔn. A jaralakaw y'a fɔ tout ça furula ko Bala den jara. Auzubillahi mina shaitanir rajim. I sangaranga. Tout ça furula. Jara o jara sangaranga. Bala jigi denye jara sangaranga. Sangaranga. Kɛlɛ ka di jaralakaw ye dɛ. An ma siyɔn. An wolola kɛlɛ kɔnɔ ka mɔ kɛlɛ kɔnɔ. Wallahi an tora ɲɔgɔn nɔfɛ. Seko jɔnjɔw y'o ka vie bɛɛ kɛ kɛlɛbakɛ la an da la. Nka ne fana ka lamɔdenw ye aw ye. Na anw tɛ jaralakaw fana tɛ kɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ. Tu vois. Aba di dɔn. Aw yɛrɛ ka kuma ko tu vois. Non, on est vous fara tu vois ko da bɛɛ de ala cɛ. Tu vois. Tu vois. Awa ade déjà de se da digida ne ka kuma ɲɛnama fɔ déjà de baba. Tu vois. Et tu vois. Moi c'est vraiment wesh. Non. Tu vois. Moi mɔgɔ langolo de wallahi bilahi. Tu vois. Ne kɔni mɔgɔ kɔni ka ne nɛni k'i to Faransi ni n donna Faransi don o don n bɛna min k'aw la. E jɔn y'i nɛni? N tɛ taa médicament foyi ta n tɛ. Aw bɛ fɛ ka min mɛn aw tulo la dɛ a t'a mɛn koyi. Mɔgɔ. Aw tulo garijɛgɛ kɛra min ye a y'o sɔrɔ. Mɔgɔ ye ne dɔgɔya k'an to Faransi. Quand je rentre. Merci beaucoup ma maman. Merci maman la diva. Surtout Vidomani dɔ bɛ yen nɔ mais n tɛna kuma ale fɛ. Quel Vidomani? A bɛ yen a ka nɛni a ma diya n ye o. I ko n kana kɛlɛ kɛ. E nɛni de ya? A m'a fɔ ko Bala de ye n biɛ de ya? A m'o de fɔ wa? A m'i ba de nɛni? E m'a banna e m'a fɔ ko e baba yɛrɛ biɛ tɔgɔ fɔ. Ne bɛ mɔgɔ tɔgɔ sɔrɔ i da kɔnɔ n b'i biɛ cɛci. Da n ka den. N bɛna live tigɛ mais n tɛna kɛlɛ kɛ. Ayi kana n ka kɛlɛ kɛ min bila la n yɛrɛ bɛ se k'an ta ɲɛnabɔ. Ok. Voilà. Ni mɔgɔ m'i ba nɛni a y'i fa nɛni a to yen. A fɔ a ye ko e ba yɛrɛ filɛ ko n'a bɛ kutimiya la k'a b'a yɛrɛ nɛni ko a tila k'e fa nɛni. Ok a banna. Sinon e t'a fɔlen o. Ok dɔgɔ kan bɛn n bɛna live tigɛ komi i n'a fɔ n ba nana sisan ko n ka live tigɛ. Voilà bonya bɛ mande bonyamasigi bɛ mande n bɛna live tigɛ aw bɛɛ ni ci a diyara n ye merci a ye live suivi a diyara n ye kojugu donc aw k'an bɛn à la prochaine n'ala sɔnna ma c'est un réjɔ voilà Bala de tun bɛ yan n tɛ se ka kɛlɛ kɛ ele cam marakaw ka cam i mɛn'iya video kɛla nin ni ye n tɔgɔ sɔrɔ i da la bi ta tɛmɛnni bɔla n bɛ su 6 ni tele 6 de sigi kan n'a ko faba kɔnɔ bɛr de bɛ ne cerveau la a cɛnni de bɛ cam mille de ma ni ye n tɔgɔ sɔrɔ i da la n tɔgɔ bila an tɛ famille kelen n tɔgɔ b'i da la i b'a minɛ ni ye n tɔgɔ sɔrɔ i da la siɲɛ kelen k'an bɛna bɔn i bɛna lɔn ko n zɔrɔnɛki tolilen don Bala de bɛ yan i b'a minɛ n'a ko k'a tɛna ta n dabila ne tɛna n ta dabila voilà donc n bɛna live in tigɛ parce que mɔgɔ ni mɔgɔ kuma n'i fɛ i b'a lamɛn